ɲani sɔnni Amerika lasigiden min sigilen no Burkina Faso ambassadeur Sandra Clark ale kɔni a bɛna Wagadugu bila. ɲani ni muso kɔfɛlen ka bɔ faso kɔnɔ ka sɔkɔ a ka jamana na a y'a senfa ka se Burkina Faso ka premier ministre fɛ Maître Apollinaire Kyelem de Tambela yaasa ka taa a ka dugutagafoli lase ale ma ani ka taa Amerika jamana ka dɛmɛ ani a ka tigɛdiɲɔgɔnma lakuraya nin fanga ɲɛma nin ye. Nin sigikafɔ nin tun ye wali ye min kɔnɔ ne nana premier ministre fo ani ka se ka an dala jɛkafɔ min bɛ an ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Madame Sandra Clark ka fɔta ra tigɛdiɲɔgɔnma min bɛ Ameriki ani Burkina Faso cɛ olugu siraw ka ca. Anw bɛ baara kɛra ni faso ye sira caman kan. Anw bɛ dɛmɛba lase faso ma ka taa adamadenya kow kan. Anw bɛ dɛmɛ fɛnɛ lase faso ma ka taa fɛn minnu bɛɛ ye fulakɛli ko ani kɛnɛya kow ye. O tɛmɛnin kɔ an bɛ dɛmɛ lase fɛnɛ ka taa sɛnɛkɛ ko, kalanko ani cikɛda minnu bɛɛ bɛ faso ka hakɛw fɔ n'an b'olu wele ko droits humains. Ambassadeur Sandra Clark ka fɔta ra ale ko lon bɛ ale ni Burkina Faso lakaw kɔni olu bɛ ɲɛfɔli kɛra ɲɔgɔn ye ka se k'a lɔn Burkina Faso yɛrɛ magoya bɛ fɛn minnu na tigitigi ani fana olu fana bɛ se ka dɛmɛ suguya min di fasodenw ma yaasa ka se ka olu bɔ nɔgɔ ra ani u ka tɔrɔkɔtɔrɔkɔw ra. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.